Sirifila filɛbagaw an b'a fɔ ka walima dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo bi su in na ye édition spéciale ye an ye maa 4 wele kɛnɛ nin kan o maa 4 ninnu la o bɛna fasoko kuma o bɛn'u da don o la k'a bɛɛ kunnafoni bi su in na maa fɔlɔ o ye Amadu Kulubali ye Amadu Kulubali a bɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ ka walima dɔn maa filanan o ye Sulemani Samake Sulemani Samake an b'ale fana fo ka walima dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen Dr Abdul Goita Karim Goita an b'ale fana fo ka walima dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen Ousmane Sangare an b'ale fana fo ka walima dɔn donc bi su na babu an bɛna kuma mun kan an ye k'a fɔ président faso ko olu ka maa dɔ bɛ kɛnɛ kan an b'o ɲininka hakilina min b'o yɛrɛ fɛ o bɛna kunnafoni di an bɛɛ kulo kan monsieur Amadou Kulubali i ni su k'i fo k'i walima dɔn faso ko tɔgɔ la poste jumɛn de bɛ e bolo. Ne ye Amadou Kulubali faso ko secrétaire politique ye n ye bureau national la n ye membre de commission scientifique fana ye faso ko kɔnɔna na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ segin ka na tuguni Sulemani Samake voilà poste jumɛn de bɛ e bolo faso ko kɔnɔ. Ayiwa ne ye secrétaire question économique et financière faso ko bureau national la. D'accord. O dɔrɔn tɛ section de Jalakɔrɔji. Ok. N y'o fana secrétaire général ye. D'accord. Docteur Abdul Karim Goita. Naam. An filɛbagaw bɛɛ ni su ne ye Abdul Karim Goita ye n ka baara ɲɛsinnen don question électorale ma n'o de ye kalatako labɛn ni parti permanent faso ko kɔnɔ n jɔyɔrɔ ye o ye n ye commune 1 Bamakɔ commune 1 ni o fana parti permanent section ni o tɔn de ye. D'accord. N'o tɛmɛna ka bɔ Ousmane Sangare. Alhamdulillah rabbil alamin an b'a lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ne ye Ousmane Sangare ne ye président de la jeunesse permanent faso ko kɔnɔ n'o ye faso ko sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye commission min fana bɛ bureau national kɔnɔ n'o ye commission de pilotage ye pour que ka se ka muso ni denmisɛnninw ka congrès kun labɛn ne kun y'o fana commission fana président ye. Ok. Donc filɛbagaw an b'a dɔn a bɛ nin kunnafoni sɔrɔ bi su in na baw bɛ kan mun kan an ye k'a fɔ nin waati in na mun y'o ka parti ban ye munumunu kuma ka ca a kɔnɔ voilà pourquoi an y'u wele o kana kɛnɛ kan o kana dantigɛli kɛ monsieur Amadou Kulubali n'i y'a mɛn ko PRV faso ko a nana cogo di dɛ. Dawuda an b'i fo toujours lamɛnbagaw bɛɛ foli kɔ yanni an bɛ don na cogo kɔnɔ ani bɛ an wajibiya surtout an bɛ kalo min kɔnɔ n'o ye février kalo ye faso ko membre fondateur a président fɔlɔ n'o ye maître Amidu Lahaw Ture ala ka wele sera ma nin kalo ɲɔgɔnna dɔ de kɔnɔ 2013 la plus précisément le 4 février n'o kun ye kolo ɲɔgɔnna dɔ ye donc nin kɛnɛ in kan an b'a ɲini an lamɛnbaa ni lajɛliba bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ ni cɛba ye min jɔra fasoko kɔnɔ ani ka fara kan tuguni mɔgɔba fɛn fɛn kɛra fasoko kɔnɔ n'ala ka wele ser'u ma o kɛnɛ kan an tɛ ɲinɛ an ka secrétaire kɔ n'o ye madame Bacile an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin ale fana ma o hukumu kɔnɔ. Bon fasoko yɛrɛ kɔni créé la wagati min na o de kɛra 2012 la jamana yɛlɛmali min bolo dara kɔnɔ ni a bɛ fɔ o ma ko coup d'état n'o kɛra sababu ye ka ATT ka fanga dafiri o wagati la an kɔrɔkɛ ani an balimakɛ n'an jɛɲɔgɔn n'o ye maître Amidu Lahaw Ture ale de miirila k'a ye a ka kan an ka bɛrɛbɛrɛli jɛkulu dɔ labɛn jamana kɔnɔ min jamanadenw bɛ se k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ ka bɛn ni jamana tabiya ni jamana yɛrɛ taabolo ye donc ale kɛlen k'o hakilina in ta ale de gɛrɛla anw na donc gɛrɛla mɔgɔ minnu na Dr Abdul Karim Goita b'o la Ousmane Sangare b'o la ka taa se Ali Sidibe Boubacar Kulubali olu n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ donc n'o ye Bayisa Koyitaw ye donc a gɛrɛlen anw na n'an ye hakiliw falen falen an yɛrɛ y'a ye baara in ni kɛli ka kan donc o don ale de na anw jɛra ka fasoko hakilina ta ka a texte fɔlɔfɔlɔ bɔ ka sɔrɔ ka wulikajɔ kɛ k'a dɔn an bɛ se ka ɲɛsin jɔnni ma k'o mɔgɔ tɔw wele ka na don fasoko kɔnɔ donc o la an taamana teri sira balima sira baaraɲɔgɔn sira ka sɔrɔ ka na mɔgɔw don fasoko la an y'an ka récépissé dossier kun donna administration na janvier kalo la n'o ye 2013 ye mais u y'a lasegin an ma o don PRVM kun t'a kan a kun bɛ dɔrɔn de fasoko o y'a segin ko f'an ka fɛn dɔ sɔrɔ ka fara kan donc assemblée ba min kɛra le 2 février
pour que ka PRVM parti pour la restauration du valeur du Mali 2013 an sɔrɔ k'o yɔrɔ ba in de kɛ ka o fara a kan donc o farala kan o dossier yɛrɛ kan ka taa don o de bɛnna ale ka accident ma an kɛlen ka tile 40 tasibila kɛ ale ye an seginna ka dossier don le 20 mars 2013 an ka récépissé dira an ma mais ka yira maliyɛnw na parti kura dɔ créera an y'o bɔ le 25 mai 2013 maison de la presse la un point de presse kɛ k'an yɛrɛ yira malidenw na o yiralen kɔfɛ an taara kalafili la n'o ye président kalafili ye an ka dossier la rejetera ko parrain ta an ka fɛn na a ma parrainer o kɔfɛ législative 2013 an taara yɔrɔ 11 an ye député kelen sɔrɔ Kayi n'o kɛra honorable Cheikh Oumar Konate donc fana kɔfɛ tuguni an y'an ka parti ka ɲɛnamayaw kɛ ka donbaw kɛ ka na taa élection communale la 2016 ala barika la an yɛrɛ don élilo kɔnɔ o la an ye conseiller 300 ani kɔ sɔrɔ mais mɔgɔ wɛrɛ ye danaya sɔrɔ parti la olu démissionnera ka na parti la conseiller bɛ se fo mɔgɔ 400 ɲɔgɔnna ma an bɛ don min na i ko bi an y'an ka congrès fɔlɔ kɛ le 2 avril 2016 parti ka congrès fɔlɔ de kɛra o la donc o bureau de bɛ yen nɔ n'o ye congrès sa ordinaire dɔ boloda ni gɛlɛya ni ŋunuŋunuw bɛ yen ka da sariya sɔsɔ waleyaw kan date la an bɛ se ka min ɲɛfɔ historique kɔnɔna na parti kɔnɔ o de ye nin n'a kumaba kumaba ye n'o tɛ an taara élection législative yɛrɛ tɛmɛnen na an ye député sɔrɔ Masina min kɔni donna yɛrɛ assemblée kɔnɔ cour constitutionnelle ka jaabi kɔfɛ mais an ye député sɔrɔ commune na k'a sɔrɔ Kati fɛngɛ y'o bɔsi an na Marasa n'a ka maaw y'o bɔsi an na an ka résultat fana namarala Bafulabe ani yɔrɔ wɛrɛ sigida wɛrɛw la ani historique ye parti tɔgɔ la an bɛ don min na i ko bi. D'accord komi i da magara mun ye organisation congrès mun kan kɛra n'an ye ko munumunu kuma cayara donc congrès nin an bɛ ka ɲininka mun yɛrɛ do kɛra congrès nin kɔnɔ dɛ. Sulemani Samake. Dara Traoré an b'i fo. Ka Shirifila TV lamɛnbaga ni an filɛbagaw ani an lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka foli se u bɛɛ lajɛlen ma wala ka jamana in Mali jamana la ka kolo suma coronavirus min bɛ jamana kɔnɔ n'a bɛ ka diɲɛ bɛɛ sɔgɔ kamana gan bi ala ka bana jugu ni ala ka taga bɔ an kan wala bokile kan i ka ɲininkali nɔfɛ ko ŋunuŋunu cayara kɔsadani nin na wa ŋunuŋunu cayara an b'a fɔ awɔ ka sababu kɛ congrès ɲɛbilaw kɔnɔna la ɲɔgɔn ye dɔw kɛra n'o de ye an taa congrès la cogo di comme congrès ninnu bɛ nun don san duuru an ka congrès ma kɛ min kɔfɛ fɔlɔ o kɛra le 2 avril 2016 an ye bureau exécutif bila sen kan o congrès kɔfɛ an ma congrès kɛ fɔlɔ o la ŋunuŋunu sɔrɔla mun fɛ komi ɲɔgɔn ye dɔw kɛra k'a lajɛ n'a sɔrɔ an bɛ se ka consensus n'o de ye ka bɛɛ ka bureau dɔ bila sen kan o bureau nin dɔrɔn an ka se ka o bila ka taa congrès la ka taa o yira mɔgɔw la mais a yirala k'a fɔ président ka bilan n'o ye Mamadu Umaru Sidibe a ma mɔgɔw nisɔndiya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Bazoum ye bon a yirala k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka lajɛ n'an bɛ se ka ɲɛmɔgɔya jateminɛ a ka passer mɔgɔ wɛrɛ ma parce que 2016 n bɛ hakili lajigin kɛ élection ma kɛ ka Mamadu Umaru Sidibe sigi mɔgɔ dɔw de nana k'a ye k'a fɔ PRVM faso ko an ka to ka taa ni ko ye sigi ka fɔ ani consensus parce que vote hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔw la ni votera mɔgɔ min contre la kuma dɔw la a bɛ se k'a ye cogo wɛrɛ la o la 2016 an ye Sidibe sigi mɔgɔ dɔ de y'a proposé an jama jɛna ka acclamer k'a fɔ an ka tɛmɛ na ale ye o la ni nin congrès ɲɔgɔn la ni hakilinaw nana ye k'a fɔ pour que ka se ka parti se yɔrɔ dɔ la a cɛ ka ɲi an k'a lajɛ ni jateminɛ bɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔya ko yɔrɔ la o c'est normal pour que an kana taa ɲɔgɔn sama vote la bon depuis o kuma in de fɔra sa o ma bɛn président ma donc n'o ma bɛn ale ma ale bɛna mun kɛ sisan ale tɛna sɔn vote ka kɛ parce que a kun ɲinina consensus la ale nana 2013 cogo min na 16 cogo min na ni mɔgɔ wɛrɛ sera ka sɔrɔ fɛnɛ ka parti ninnu d'u ma o tun bɛ se ka ɲa mais comme ale ma sɔn o ma ŋunuŋunu nana sisan an bɛ se ka congrès nin kɛ cogoya min na ka dɔw sen bɔ a la walasa an ka se ka an ka laɲini sɔrɔ o de la i y'a ye k'a fɔ an ka congrès nin labɛn kɔnɔna la a yirala k'a fɔ an ka sariya gafew la n'o ye article 19 ye an ka statut réglementaire min bilala sen kan le 2 avril 2016 o ko section n'o ye marabolo ye Bamako ka fara togodaw kan u ka section bɛɛ ka fanga an'u ka kɛtaw ye kelen dɔ ma bon ni dɔ ye kumana min na ni sariya 19 y'o fɔ an ye an ka statut kɔnɔ an nana bali mun na congrès ɲɛkɔrɔ la komi n y'a f'i ye cogo min na a ɲinina président fɛ est ce que an tɛ ɲɛmɔgɔya ko in jateminɛ sigikafɔ kɔnɔna la wa ale ma sɔn place ni ale t'a fɛ parce que ale yɛrɛ fɛ ɲɛmɔgɔya ale man ka bɔ a la
bon an ka sariya la n'an ma bɛn a lasigi ka fɔ la sariya ko an ka taa kalafili la congrès kɔnɔna la bon kalafili ni siranya tun b'ale la o la ye déléguéw tila cogo dɔ la hakili yɛrɛ ma se ka min faamu cogo si la commune 1 a ye délégué 40 ta ye commune 2 délégué 25 commune 3 délégué 30 commune 4 commune 5 commune 6 délégué 40 dira olu bɛɛ lajɛlen ma ni papier ni le secrétaire général du parti Yaya Kulubali ale de ni correspondance ni ci secrétaire général ma k'a fɔ congrès classement bɛ kɛ nin cogo in na n'o ye délégué minnu kan ka na donc n'i y'o lajɛ a bɛ délégué 215 de d'i ma Bamako dɔrɔn mais n'i nana région kɔnɔnaw la i b'a ye Barawuli Ɲɔnɔ délégué 2 de dira olu ma Sikaso délégué 3 Kucala 3 Kajolo Bla Bafulabe Kita Masina Djine fo ka taa se Baɲangara Bankas ani Ɲafunke ma délégué 2 fo ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma mais n da ma se k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sinon gafe kɔnɔ correspondance min cira an ma n'o ye 041 BNPRVM faso ko ye a détail b'o kɔnɔna la mais n ye yɔrɔ dɔw ta dɔrɔn a ɲɛfɛ mais sariya 19 ko section ma bon ni section ye bon ale ye tilali kɛ nin kɛcogo in na donc n'i ye région bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ta Kayi fo Kidal i b'a ye délégué 154 olu bɛɛ bɛ o de kɔnɔ mais Bamako dɔrɔn délégué 215 c'est comme Bamako kelen ka bon ni Mali tɔw bɛɛ ye o la an ko o ye sariya sɔsɔ ye parce que sariya 19 ko an ma i ka a ta i ka ladiriya kɛ ladiriya ye jumɛn ye n'i ye délégué 2 ta i bɛ 2 di bɛɛ ma n'i ye 4 ta i bɛ 4 di bɛɛ ma congrès kun kan ka don donc n'i y'a ye ŋunuŋunu cayara a yɛrɛ k'a fɔ président tɛna kisi vote ma ni n tɛ kisi vote ma n bɛ se ka mun de kɛ pour que vote da ka jana o de y'a to a ye Bamako ka ko ta caya ni yɔrɔ tɔw ta ye n'i y'a ye ŋunuŋunu cayara o ye o yɔrɔ ye mais o ma k'a la sariya sɔsɔ dɔrɔn ye sariya sɔsɔ min tugura o la hali bi congrès n'a dayɛlɛla bureau min bɛ yen n'o y'a ka baara kɛ a kan k'a ka baara kelen lakale a ye san 5 min kɛ baara la parce que san 5 tɔ kun tora kalo 3 dɔrɔn avril tɔ man ca a bɛ san 5 baara lakale baara labaga min kɛra parti ye élection minnu kɛ honorable Amadou Da sera ma sisan parti ye jɔyɔrɔba minnu sɔrɔ parti ye lamaga minnu kɛ a kan k'a da don o la o kɔfɛ musakako o la an bɛ waati min na bi l'aide de l'État au parti politique a bɛ dɔɔnin bɔ bi parce que faso ko jɔyɔrɔ ka ɲi bi politicien kan jamana bɛ wari dɔ di parti politique ma an bɛ giriman sɔrɔ bi mais congrès nin dayɛlɛla bilan ma présenté wariko dama don o la foyi ma fɔ mɔgɔ ye président ko dɔrɔn congrès dayɛlɛla baara tɔ bɛna nun don o la ale taara le secrétaire général du parti Yaya Kulubali ale de nana sisan ka classement kɛ n'an ko ŋunuŋunu cayara a wɔrɔw ye ninnu ye toujours o jaabi kɔnɔna la a ko commune 2 commune 3 commune 4 aw ka taa Badiala na aw ka congrès baara tɔ bɛ taa kɛ commune 5 commune 6 aw ka taa cité UNICEF la Ɲamakɔrɔ aw ka congrès tɔ bɛ taa kɛ commune 1 aw ka to palais des sports la ACI la aw ka congrès baara tɔ bɛ kɛ Yaya Kulubali le secrétaire général du parti ale ka classement a ka mɔgɔw tilali banna yan donc i bɛ ɲininkali kɛ tɔw dun tɔw ye jumɛn ye ka daminɛ Kayi fo Kidali da ma se olu ma olu fana y'a ye olu dɛnna kɛrɛfɛ o la o de kama ŋunuŋunu cayara ko ma se ka labɛn pour que vote ka kɛ donc a kɛra Bamako fan dɔ parce que commune yɛrɛ ma se ka don congrès la donc olu de tora salle kɔnɔ ten k'a daminɛ o 13h la ni congrès dayɛlɛla fo ka taa se 16h30 ma mɔgɔ ma n'olu ɲininka mun de b'a ka na congrès tɔ fɛn ma ɲɛfɔli ye bilen papier ma d'u ma congrès tɔ bɛ kɛ tan ɲɛfɔli ma k'olu ye bilen donc ni congrès n'an ko an ma jɛn n'a ye parce que anw ye jɛkulu ye jɛkulu min ko tɔgɔ ko les délégués et membres du bureau exécutif national contestataires du congrès convoqué pour le 26 décembre 2020 ka da nin yɔrɔ in de kan parce que an ma se ka don congrès la an ɲin bɔra la ni sariya sɔsɔ ye o de kama ŋunuŋunu cayara k'i ka kuma jaabi. ne tun b'a fɛ ka yɔrɔ min ɲini sisan mais est ce que lettre ko b'a fɔ cogo di lettre dɔ ma circuler k'a fɔ ko convocation a mun b'a fɔ an ɲɛna wa. lettre cira an ma a lettre numéro 041 BNPRVM fasoko a lettre nin bolonɔbilala secrétaire général yɛrɛ de fɛ n'o ye Yaya Kulubali lettre ni a kɛra le 15 décembre 2020 o lettre ni ne yɛrɛ fana y'a sɔrɔ parce que ne fana ye section dɔ secrétaire général ye o la sɛbɛnnen m'o lettre nin kɔnɔ k'a fɔ bureau national ye congrès labɛn ka congrès convoqué maintenant ni mɔgɔ n'i bɛna congrès la nacogo dɔ fɔra o ka sɔrɔ i ka section ye i mandaté kɔrɔ ka yamaruya di ka taa o ka sɔrɔ juru t'i la i ka cinkan n'o ye fasoko ka cotisation juru t'i la o ka sɔrɔ fana i ye tɔnden ye donc u y'o sariya charte damadɔ fɔ papier kɔnɔ ka ci an ma mais tilali cogoya an ma segin o kan dɛ parce que normalement sariyaw ko ni congrès bɛ kɛ bureau national de kan ka congrès labɛn mais bureau national yɛrɛ ma sigi kɛ 2020 yɛrɛ mais mɔgɔ joli tun kan ka participer congrès in yɛrɛ la quoi. congrès participation na correspondance toujours y'o ɲininkali min kɛ mɔgɔ 417 o de classera o kɔnɔ o 417 la Bamako kelen jɔ ni 215 ye ɔ
ka ato o ye région ani extérieur ali akun prévoir ko mo bidru kura bina do parti la anga gafe kono mo kura o do roti anga gafe kono anga statut réglementaire kono ni be do parti la article 9 ko tonde ya be sabati comité de la ibti to ko comité de la ka ke faso ko tonde o comité o de be sura ke to do ka ele kana sous section na ni congrès sera ni section ya ka fo ele tali ka kan congrès la section me sura ka idu ka gafe la ibla ka ta comme délégué mais anya ye mo bidru wera ko prévoir mun reti comité la outil fo la comme tonde croix o tanga gafe ko donc o ye ayra ka fo lettre mi tirama shera soso chama ni ba kono o de kama anya lettre ni ko fo nyoya depuis amake mais politique la wa fa faire ko chaise vide ore kasigoro languloya o nama yako congrès be gal ni papier lettre mi nama so ama antali wajibi kata segi kuma inga ka fo min kala mabe ore anta congrès na asura ma jeni lettre ni rekono fin sur lettre tiram d'accord mais aya yi ka fo ko conseil des ministres là le 18 décembre temede avira ka fo ko mo ma kanga franoka mais aya yi ka fo aka congrès là yala est amba sharia so dawda am yufo ni ngalin jala sawo ne kuma commission d'organisation kono an ka commission de ganga congrès programme ka labe ka mo wele kana baranga ka ko baranu num be safati san mo kana an ka commission sigi ko fla de ke on était 5 dans la commission an mo duru de commission kono masi ko fla bela an mo fla de nyon sur commission kono an go bon an se ka commission la nyana ma ta fo an ka commission mo be de wele an ka janga décision ta ɲɔgɔn fɛ sigi ko fila in kɔfɛ sigiyɔrɔ ma se ka kɛ an ye sigi la ɲini commission président fɛ n'o ye parti secrétaire général 2 ou 3 fois ka fɔ an ka sigi an ka kuma an ma se ka sigi ka kuma o min kɛ o de y'a to décision bɔra unilatéralement président yɔrɔ ka parachuter militants kan ni fɔɲɔgɔnko cayala bon mais k'an to o sigi k'an to o fɔɲɔgɔnko in de kɔnɔ décret bɔra le 18 décembre k'a fɔ ko jama lajɛrɛ si kana tɛmɛ mɔgɔ 50 kan o la an ko bon commission président ni ye décision kura tunnen tuguni an ka baara kɔnɔ o la an ka sigi an ka kuma baara bɛ ɲɛ cogo min an k'o fɔ ɲɔgɔn ye a ko non ko ale ni président parti président bɛ hakili jagabɔ o la ko cogoya bɛna sɔrɔ la a bɛ se ka kɛ cogo min na an ko bon mais hali ni cogoya sɔrɔ la f'a ka kan commission ka sigi fana an ka labɛn ɲɔgɔn fɛ an y'o fana sigi ɲini depuis le 18 fo ka se le 25 ma an ma se ka sigi kɛ mais o bɛɛ la décision b'a la ka continuer ka bɔ an yɛrɛ wuli an taara fo salle kɔnɔ salle min kun kofɔlen mɔgɔw ka fɔ an bɛ taa yen n'o ye palais des sports ye ka taa ɲininkali k'a fɔ an k'an ka na yan le 26 a dun fɔra ko mɔgɔ lajɛrɛ si kana tɛmɛ mɔgɔ 50 kan yala an bɛ se ka na an ka lajɛrɛ in kɛ ko ayi k'olu ka salle bɛ datugu le 26 ko lajɛrɛ si man ka kɛ parce que an ka jama ka ca ni mɔgɔ 50 ye an ko bon président n'a bi ten an tɛ congrès in bɔ a ma wa sabu déjà a ma préparé ka ɲɛ ni mesure kura donnée a la tuguni n'an ko an bɛ sariya sɔsɔ fara jamana ka sariya k'o sɔsɔ a bɛ i n'a fɔ parti yɛrɛ ka laɲini ye min ye n'an ko faso ko an b'an yɛrɛ contredit président ko non o kɛcogo bɛ ale bolo min b'a to a bɛ se ka ɲɛ bon o kɛcogo in la an ko bon mais président n'o kɛcogo b'i bolo n'an ka sigi an ka kuma an ka ɲɔgɔn faamu o kɛcogo la an nana min ye i n'a fɔ sini congrès ye mɔgɔ kura dɔw de nana tuguni an minnu tun bɛ communiquer k'anw bila kɛrɛfɛ ka ko in ta ka kalifa mɔgɔ kura wɛrɛ la ko aw ka ko in organiser ka ɲɛ donc o de kɛla sufɛ congrès ye sini o kɛla sufɛ olu fana ka bɛnkanw ta u ka bɛnkanw kɛla juma de ye k'a fɔ n'an taara congrès kɛnɛ kan cérémonie d'ouverture la ko mɔgɔ 50 dɔrɔn ka don a ko mɔgɔ 400 kɔ i y'o wele ka na ka bɔ jamana fan bɛɛ ko mɔgɔ 50 dɔrɔn ka don olu ka taa ouverture kɛ n'olu tora ka ouverture la sisan mɔgɔ tɔ o bɛ kilan wɛrɛ saba dɔw b'a ɲɛfɛ dɔw b'a kɔfɛ jama ka kilan ten kilan wɛrɛ saba donc bɛɛ ka taa baara k'i ka yɔrɔ la bon sɔgɔmada fana nana an ko bon ni nin ye mesure kura ye hali nin fana kɛli ma nɔgɔ sabu mɔgɔ 400 jɔlen ta la ni ko mɔgɔ 50 dɔrɔn ka don o ye gasi dɔ ye wa hali n'olu mɔgɔ 50 fana dɔrɔn ni ko ka tila jama kilan tuguni ko dɔ ka taa ba kɔfɛ ka taa baara kɛ dɔw bɛ ba ɲɛfɛ ko ka tila ka na fara ɲɔgɔn kan ko ka compte rendu ba kɛ o fana gɛlɛya dɔ fana ye toujours jama ko in bɛ yen an ma ɲɔgɔn faamu jusqu'à 13h an ko bon comme président tun ma na salle kɔnɔ avant 13h an ko bon ni président nana an ye réunion restreinte dɔ kɛ an ko sanni président ka na an ka ɲɔgɔn faamu fɔlɔ parce que comme yɔrɔ min 13h fɛn min ye tile kelen baara ye ni 13h y'a sɔrɔ fɛn ma se ka k'o la fɔlɔ o kɔrɔ ye hali bi tɔ ka jɛn don an ko bon ni président nana a kana kuma jama fɛ an ka bɛɛ ladon salle kɔnɔ an ka kuma jama fɛ an ka ɲɛ yɛrɛ bɛɛ ɲɛ bɛ degun la n'an bɛ mɔgɔw labila an k'o labila cogo ɲuman na an ka congrès in bɔ a ma an y'o réunion kɛ sanni président ka na salle kɔnɔ an bɛɛ kun sigila o de kan k'a fɔ ni président nana n'o ye Mamadu Umaru Sise n'an nana salle kɔnɔ an bɛ ɲɛfɔli k'a ye fɔlɔ k'a fɔ bon degun bɛ yen
mɔgɔw ka ca salima an bɛna bɛnkan jamana ka bɛnkanw sɔsɔ o la mais comme mɔgɔw bɔra fo région de la ka na à leur propre vraiment dɔrɔmɛ di maa si ma mɔgɔw bɔra u ka fɛɛrɛw la ka na fo n'a bɔra jamakulu dɔw la minnu tala en charge mɔgɔ wɛrɛw fɛ n'o ye président yɛrɛ ye an ko bon an tɛ se k'o fana labila ten fo an ka kuma dɔ f'u ye ka yafa ɲini u fɛ ɔ n ko ni président nana an b'o de da yira président na ɔ ala y'a kɛ président nana anw ma lamɛn a nana a y'a ka ouverture kɛ ale tun ka jama labila nka ma jama labila tuguni ko bon an ka tɛmɛ ni baara ye an ko bon n'an ka tɛmɛ ni baara ye programme yɛrɛ t'an bolo fɔlɔ an bɛ sali kɔnɔ ka programme t'an bolo an bɛna baara kɛ ni programme yɛrɛ ye o ma yira an na fɔlɔ il est 13h passé jama de bɛ yan ko dɔw ka taa ba kɔfɛ so ka taa baara daminɛ an ko an ka ko in bɔ an ma siɲɛ kelen an bɛɛ ka bonya b'o de kɔnɔ an ka karama b'o de kɔnɔ a b'a to an tɛna jamana ka sariyaw sɔsɔ donc ko in nana ten de an kun b'a k'a fɔ an k'a bɔ a ma an y'o fɔ k'a sɔrɔ an ma taa salle kɔnɔ wa an taali saba an degun fana an kɛlen ka degun fana an ko an k'a bɔ a ma sabu le cadre n'est pas propice donc an ma lamɛn o de gɛlɛya bɛ yen hali bi o de y'a to minnu tora salle kɔnɔ mɔgɔ 200 ni kɔ min tora salle kɔnɔ palais kɔnɔ olu ma participer foyi la o de tun ye jama majorité congrès majorité régionaux fara commune 1 kan anw tora salle kɔnɔ fɛn o fɛn anw tɛ se k'a fɔ ko congrès parce que an ma foyi ma kɛ anw ɲɛna an ma foyi participer ɔ mɔgɔ damadama taara yɔrɔ dɔw la bon olu min kɛ an t'o dɔn yɛrɛ fana yɛrɛ sabu compte rendu ma kɛ anw ye donc c'est pour cela gɛlɛyaw bɛ yan an ko commission d'orientation tɔgɔ la an tɛ se ka rapport foyi présenté k'a fɔ an ye baara in de kɛ k'o jaabi ye nin ye o gɛlɛya ye nin ye an b'a fɛ o de ka faamu k'a fɔ anw minnu tun ye commission ye anw ma baara foyi kɛ ko min ni an bɛ se k'a fɔ bon an ka baara jaabi filɛ nin ye baara ɲɛna ou bien nin degun in b'a la an kɔni y'a lajɛ dɔrɔn an ka ko in bɔ a ma an ka sigi an kɔ an ka labɛn cogo ɲuman na ɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ ye diɲɛ di an ma k'an ka lajɛrɛ kɛ don min o don an bɛ bɛɛ wele ka na an b'an ka lajɛrɛ kɛ an fɛrɛ ma k'a sɔrɔ degun t'a la. d'accord mais Hervé n b'a fɛ ka yɔrɔ mun dɔn c'est à dire ka aw naani mun bɛ yan k'a ɲininka mais est ce que ani nin ko in bɛɛ kɛra maintenant a ye mun yɛrɛ de labɛn nin kɔfɛ. nin kɔfɛ an ko komi a kɛlɛ tan mɔgɔ 200 bɔlen région na ka na olu se ma ye foyi la an k'an tɛ ka ko in to ta congrès ye parti kɔnɔ fɛn min ni an ka sigi minnu sigi diyagoyalen don parti kɔnɔ n'a ye san 5 kɛ an bɛ jama wele ka sigi ka orientation kura di parti ma o la komi nin tun ye extraordinaire ye parce que an ka sariya kɛ fɔlɔ ni extraordinaire n'a bɛ convoqué bureau national bɛ se ka convoqué ni bureau national m'a convoqué base les sections olu yɛrɛ bɛ se ka congrès extraordinaire demandé an ko bon puisque ne bureau ta ye o échoué la an ko bon section aw de bɛ kuma sisan n'a ka congrès ka d'aw ye a ye fara ɲɔgɔn kan a ka da cogo an k'a kɛ ten donc la section ye ɲɔgɔn ye le 30 janvier passé Bamakɔ yan section 33 section 39 de b'an bolo Mali région bɛɛ kɔnɔ donc 33 ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan olu ka bɛnkan kɛla min ye ko ka congrès organiser tugu kɛcogo ɲuman na sabu sira dilen bɛ bɛɛ ma se an ka se an ka jama lajɛrew kɛ o de décision talen don an bolo k'a fɔ isa nin kalo in ka sa an ka taga o congrès an ka taa o kɛ. Usman n bɛna ye fan fɛ yala est ce que nin ko nin bɛ kɛ est ce que dayɛlɛlen don pour que a bɛ se ka sigi ka hakilila yira ɲɔgɔn na wa. bon alhamdulilah rabil alamin an bɛ i yɛrɛ fo kosɛbɛ ka an lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo bon dayɛlɛlen don i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na dayɛlɛlen don sani an ka se yan nɔ bi fɛnɛ o y'a sɔrɔ an sigira négociation caman na négociation caman kɛra parce que bureau de jeunes ani bureau de femmes olu ka organisation tun bɛ ne de bolo pour que ka se ka bureau de femmes sigi ka bureau de jeunes sigi Mali fan bɛɛ fɛ an ka congrès de kɛra a dan ma an ta tun ye ordinaire ye mais bureau mixte ta de tun ye extraordinaire ye donc an ta kɔni kɛra hɛrɛ ni baden na cogo min na parce que bureau mixte ta kɛyɔrɔ la ne tun tɛ yen nɔ donc an b'an ka congrès labɛn yɔrɔ la an y'a musow ka bureau présenté bɛɛ lajɛlen na o y'a sɔrɔ an ye statut de règlement kalan fɔlɔ n'a fɔ sariya yɛrɛ b'a fɔ cogo min na bɛɛ y'a valider. parce que ne tun bɛ nin ɲininka o yɔrɔ la est ce que a fana est ce que aw ka fɛn na sariya ma sɔsɔ o yɔrɔ fana na. n'a bɔ an fɛ sariya ma sɔsɔ. an fɛ yen nɔ sariya ma sɔsɔ. an bɛnna kelen kan. an bɛnna kelen kan parce que an y'an ka statut ni règlement bɛɛ kalan. donc lakana musow ka liste fɛnɛ présenté jama na bɛɛ y'a tɛgɛrɛ fɔ k'a valider jeunesse fɛnɛ ta nana ten nɔ bon bɛɛ b'a dɔn denmisɛnninw faralen ɲɔgɔn kan a mana kɛ cogo o cogo bɛɛ amina kow tɛ kelen bon a nana ten nɔ bon n'a bɔra mɔgɔ fila la salle bɛɛ fɛnɛ y'a valider bon komi depuis an ma taga yen nɔ u yɛrɛ tun y'a ɲini fɛ bureau provisoire min tun kɛra ko ne ka kɛ président de la jeunesse ye o y'a sɔrɔ ne tun y'a san 5 wɛrɛ k'a la déjà donc bon ne yɛrɛ y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen ko n bɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛngɛ mais
ni u yɛrɛ sigira président yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ne ka continuer n'a ye o bureau provisoire min sigira o kalan na salle kɔnɔ mais o bɛɛ la mɔgɔ fila sɔrɔ la min ko ko bureau poste ninnu ale ma jɛna ne ko bon ko ne tɛ se ka poste wɛrɛ fɛngɛ n'i bɛ poste min fɛ i se k'o fɔ mais ni mɔgɔ salle yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ne wulila k'an jɔ siɲɛ 3 jɛni bɛ fɛ ka kɛ président de la jeunesse ye fasoko kɔnɔna na mɔgɔ ma sɔrɔ ni mɔgɔ sɔrɔ la vote t'a la ne b'a bila ne b'a bila bɛ kɛ président ye parce que an tɛ fasoko ye na jɔyɔrɔ ko kama ala b'a dɔn an b'a la a bɛ avancer cogo min na en tant que membre fondateur i tɛ se ka fɛnba kɛ ka la k'a fɔ k'i b'i nata o fɛn dɔ kama mais a ka kɛ sariya kɛ tiɲɛ kan an poste di mɔgɔ wɛrɛ ma mais mɔgɔ de ma sɔrɔ y'a ta bon an kɛra an ka congrès la o la wulafɛlan fɛ vers 18h comme ça an ta banna donc an balila ka min ye dɔrɔn an mɛ yɔrɔ min yɛrɛ la bureau mixi mɔgɔ dɔw nana commune 5 ni 6 ani commune 4 olu kɔni nana k'olu ka congrès tɔ bɛna kɛ yen nɔ an y'u lajɛ bon u tilalen sufɛlan fɛ an y'a min mɛn ko olu kɔni y'a yira bɔ ko président de kɛra président kama ko yɛrɛ kɔndira non bon ne congrès kɛ cogo jumɛn o y'a sɔrɔ minnu bɛ salle dɔ na commune 1 ne bɛ commune 1 na an ka mɔgɔw bɛ k'an wele k'olu tilenna yen nɔ même dumuni hali dumuni ma dun hali mɔgɔ ma t'u jɔ la ka t'u ɲininka o ni régionaux bɛɛ bɛ yen nɔ o tilenna salle kɔnɔ ten donc bon o kɔnɔyara ni ninnu min kɛra an ye o don bɛɛ la o dugusɛjɛ bɛɛ lajɛlen na n wulila n taara président fɛ yen président ko in taabolo a bɛ n'a fɔ congrès in ma organiser ka ɲɛ sani ninnu ka se an y'a ɲɛf'i ɲɛna i profiter coronavirus fɛ k'a bɔ a ma an bɛɛ kumana fɛ parce que farafarali bɛ tun bɛ parti yɔrɔ caman na ale yɛrɛ sababuya la bon ɲɛmɔgɔ ni kɔmɔgɔw tɛ ka bɛn ne bolo waati tɛ congrès o waati surtout ordinaire yɛrɛ tun bɛ yen i kan ka ordinaire kɔnɔ siɲɛ kelen o temps kɔnɔna na an ka se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n y'o sira fɛ fana ko non ko congrès mɛ kɛ bon n ko ni o nana kɛ nin kɛcogo na a lajɛ i k'a lajɛ an bɛ se ka bɛn sabati a la cogo min na ale yɛrɛ de ko ne ma bon e yɛrɛ k'a lajɛ a bɛ se ka bɛn bɛ se ka k'a la cogo jumɛn na n ko bon minnu ko congrès ma kɛ ani minnu dusu kasilen don président an b'olu de wele ka fara ɲɔgɔn kan an ka sigi parce que ne tɛ président de la jeunesse dɔrɔn ye double casquette de bɛ ne kun na donc bon dans ce cas n kan ka rôle jouer n'a tiɲɛna bon ala k'a kɛ ɲan balima minnu ko régionaux minnu bɛ yen nɔ u caman kun ma taa an y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bon président ko an ka sigi an ka bɛn halisa minɛn dɔ jiginna maa ma bon nka pour que an ka se ka to da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ bon ne b'o négociation na dɔrɔn 2 jours dɔrɔn ne balila min na dɔrɔn ko président bureau wɛrɛ sigi sans nous consulter a ma fɛn an fɛn bɛ yen nɔ tuguni a sɛnɛ k'an bɛɛ yɛrɛ fara juguw kan siɲɛ kelen parce que ko an ko congrès ma ɲɛ ka taa sɔrɔ e de y'a ne bila baara la a y'i sigi o dugusɛjɛ dɔrɔn ka sin ka teliya dɔrɔn ka bureau wɛrɛ dɔ sigi dɔrɔn k'o déclarer fan bɛɛ fɛ donc bon dans ce cas ne taara ne y'a wele an sigira n ko président i y'an bila fɛn na ka tila k'an janfa parce que négociation de bɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɛ mais ne ɲɛ b'a la négociation ka kɛ man di congrès non seulement ne t'a yɛrɛ kɔni bureau min fana sigilen don n t'a yɛrɛ kɔni wa min kɛra fana a man ɲɛ parti in ye an kɔmɔgɔw de ta ye n'olu dusu kasilen don an tɛ se ka fariya kan dɔrɔn k'a fɔ k'an b'i dɛmɛ a la cogo si de la donc depuis yen nɔ fɔlɔ mankan daminɛ donc o b'a yira k'a fɔ sigi ka fɔ kɛra bon o kɔfɛ commission dɔw fana fɛ sigira an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla na olu kɔni y'a va-et-vient caman kɛ ɲɛ foyi ma sɔrɔ a la commission sigira fɔ commission 3 a bɛɛ lajɛlen na n'u y'an lamɛn an bɛ fɛ a kɛ cogo min na n'u taara kɔnɛrɛntigɛ président ye jaabi tɛ bɔ tuguni olu bɛ dan ye jeunesse yɛrɛ fana kɔnɔna na n'o ye bureau de jeunes ye an yɛrɛ fana kɛra ka commission dɔ sigi pour que fɔ ka bɛn bɛ se ka kɛ fila min bɛ ni ɲɔgɔn cɛla na o sigi fana u y'a an ka mɔgɔw fankelen lamɛn bon ko président ka mɔgɔw ko ko non k'olu bɛ baara dɔ la fɔlɔ k'u jɔ fɔ ko f'u ka tila o kɔ olu tɛna se ka fɛn fɔ fɔlɔ depuis yen i b'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ bɛɛ y'i seko kɛ mais a ɲɛni de kun man d'u yɛrɛ ye sariya sɔsɔra donc an b'o de la jusqu'à présent o bɛ se ka bila sen kan cogo min na o de kama an mɔgɔ minnu fana ko congrès kɛ cogo man ɲɛ an farala ɲɔgɔn kan ka commission min sigi n'o kɛra o commission président n'o commission d'organisation pour que ka se ka labɛn dɔ kɛ sira ɲuman jumɛn bɛ se ka di parti ma congrès yɛrɛ bɛ taabolo yɛrɛ kan. ne yɛrɛ bɛ ne ɲininka o la en cas de chèque donc maintenant est-ce que labɛn dɔ b'a bolo nin ko nin kɔfɛ n'a kɛra ni a ka sigi ka fɔ n'a ma ɲɛ est-ce que labɛn dɔ b'a bolo wa. o labɛn bɛ yen nɔ sigi ka fɔ parti ye statut ni règlement an bɛ baara kɛ ni sariya sɛbɛnw de ye donc o kɔnɔna na sisan ne sigi ka fɔ ma fɛn ɲɛ a la donc an bɛ baara kɛ ni
sariya bolo ni n'o ye statut ni komi o ye jumɛn ko ka 2 tiers ɲini n'olu bɛnna min kan o de bɛ lakale n'u bɛnna ko an ka taga congrès extraordinaire la rapidement an b'o de kɛ donc an y'o de organiser o don muso kunda la samedi le 30 janvier donc bɛɛ bɛnna kan délégué bɔra fan bɛɛ fɛ ka na n'i y'a jateminɛ section 33 de tun bɛ Bamakɔ a don minnu ko k'an ka taa congrès extraordinaire la olu ma jɛn ni fɛngɛ donc an fɛnɛ y'o de ta sisan k'o don ba la k'o kɛ sariya sɛbɛn ye k'o di UC ma UC ka taa a d'u ma k'a yira k'a fɔ tɔn fanba bɛnna nin de kan ko an ka taa congrès extraordinaire la n'o kan ka kɛ le 27 février le 27 février donc o la an bɛ sigi o de la donc ni congrès ni bɛɛ bɛnna min fɛnɛ ma président halisa ale de bɛ se ka na n'a ko ko n bɛ kɛ candidat toujours donc problème t'a la ni candidat wɛrɛ ma sɔrɔ i bɛ to ka président mais ni candidat wɛrɛ sɔrɔ la bon ni sigi ka fɔ ma fɛn a la sariya ko mi jumɛn k'an ka taa vote la ni vote kɛra ni i gɛnna an bɛ tugu ko an bɛ baara kɛ hɔrɔnya ni adamadenya kɔnɔna na ni yɛrɛ ma gagné ni mɔgɔ wɛrɛ n'o tigi fɛnɛ min b'a kɔ an fɛn filɛ n'a mɔgɔ ja parti kɔnɔ bɛɛ bɛ se k'a fɔ ko n ka candidat ye appel de candidature de tun kan ka lancer dɔrɔn depuis nin ma kɛ o ma kɛ bon nin t'a siɲɛ fɔlɔ an ka sariyaw bɛ violer mais an y'a ko to yen laisser aller la mais an bɛ fɛ ka fo de sira d'an na ok nin kɛra dɔrɔn depuis nin ma kɛ an ka mɔgɔ dɔw tun bɛ parti in na fɔlɔ présidentielle tɛmɛnen 2018 la olu tun bɛ fɛ ka kɛ candidat ye président ma sɔn premièrement n'o ye jumɛn vote ma ni nin ko a bɛ kɛ candidat k'i bɛ kɛ candidat ye sariya ko n'a fila ma bɛn a la a si ma sɔn ka to si k'an ka taa vote la donc a ma sɔn o ma o bɔra parti la ka taga o taara an taara élection na an kɛra 10e o kɛra 11e ye mais n'an kun farala ɲɔgɔn kan donc bon a kun bɛ kɛ fɛnba de bon an nan'o min ye tuguni ni ale kɔni concurrence bɛ fɛn fɛn na ale tɛ don o da de fɛ donc o dun man ɲi jama ko la n'i bɛ k'a kɛ ka ɲɛ n'a fɔra ko élection i t'i ban ma ne de o de ka n'o k'a ma k'a kan ka nin kɛ misali ye n'u wulila k'an jɔ sira kan min fanga denmisɛnninw ɲɛna ni cɛ sɔrɔla m'a bila e fɛnɛ kun kan k'o de misaliya sɔrɔ ni mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ ni bɛ se k'a bila a taa élection na n'i gagné o de don donc bon min ma kɛ dɛ an filɛ o kɛnɛ de kan tan nɔ mais ni ala sɔnna a ma congrès min nalen o bɛna tiɲɛ bange sariya sira kan bɛɛ lajɛlen na an b'o de labɛnw kɛ tan. d'accord Amadou est-ce que kuma b'i fɛ ka fara Matonu kan. kuma bɛ yen nɔ n bɛ n tɔw dafa kɔrɔfɔ kɔnɔna na parce que le 26 décembre congrès an bɛ se ka an t'o la kodɔn ka d'a kan an t'o la kodɔn o tɛ congrès congrès sans ordre du jour congrès sans programme congrès sans commission de validation walima commission des élections olu si ma k'a la congrès sans rapport et congrès dont le bureau national existant n'a pas démissionné an t'a dɔn o bɛ se ka kɛ congrès modèle min fo ni tɔgɔ wɛrɛ la o congrès la dɔw bɛna fɔ ko non extraordinaire don extraordinaire di bɛnkan na i bɛ ordre du jour kelen de ta nka n'i yɛrɛ ordre du jour fila ta i b'i jija k'o fana sariyaw la bato donc la an ka ordre du jour extraordinaire ordre du jour kun ye ko ka an ka statut règlement ka kalan ka amender commission dɔ sigira expert dɔ de taara fɔlɔ o ye a ka baara kɛ ka n'a yira commission na mais commission de kan ka n'a yira parti tigiw la parti denw na k'a fɔ an k'an ka baara kɛ mais o commission o ma ye an ma présenter salle si la parce que ko a présenter la bureau de jeunes ni bureau de femmes olu b'u dan o y'a dama congrès de o ni mixi congrès tɛ kelen a ma présenter an ka salle kɔnɔ tilali kɛra ka sɔrɔ tilali min tɛ congrès kɔnɔ hali ni ko k'an bɛ covid yɛrɛ respecté covid ko de ye ko mɔgɔ 50 de kana tɛmɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔ 400 ni mɔgɔ 7 e k'o tila 3 ye tan o yɔrɔ la covid ma respecté donc ni min b'i arrangé i b'a fɔ k'i bɛ ka covid respecté ni min t'a arrangé k'a tɛ ka respecté donc o kama yɔrɔ si an bɛ mɔgɔ statut règlement na congrès a télé si kɔnɔ k'a fɔ nin point kura in sɔnna an b'o don a la nin point kɔrɔ ye an b'o remplacer ni nin o an ma se ka jɛn n'o ye sabula point caman b'a la min ma éclaircissé section ka amendement kun bɛ yen amendement taara an kan ka taa plénière de kɛ wa kɛnɛ si tɛ yen nɔ kɛnɛ min na k'i b'a fɔ bon président taara congrès susu fɛ président wulila k'a jɔ k'an ye tɛgɛrɛ fɔ ko président i kɛra président ye o kɛnɛ si tɛ congrès kɛnɛ fan si kan wa bureau fɔlɔ ma se ka yira congrès kɛnɛ fan si kan ko nin de ye bureau min sigira voilà donc o kama nin ti congrès donc an bɛ fara section membre kan k'a fɔ congrès tɛ bureau national min kan ka fara baarakɛlaw fana kan o bureau national piétinera
depuis a y'a fiyɛ 2018 décembre an ye extraordinaire ɲini mouvement des jeunes mouvement des femmes kama a fɔra bon n'o don an ka bureau fɛngɛ sabula dɔw démissionnaire c'est bon c'est légal mais a ma se ka kɛ 2019 2020 y'a programmé a ma se ka kɛ élection kama donc an donna dɔ ye 21 ye n'o kan ka kɛ fɛngɛ la a ma se ka kɛ fo a nana dernier moment la an y'a ye c'est pas l'appel influence moment la an y'olu fɔ wa dɔrɔn tɛ k'an balimakɛ ka kuma tɔ fana dafa mɔgɔw ka danaya fɛgɛyara ɲɛmɔgɔyaso la i bɛ communicati bureau sigi ta misaliya ye o ye parce que Samake y'a fɔ fɛn kɔnɔ ko lettre bɔra ko ka bureau sigi lettre bɔra an yɛrɛ y'an ka bureau sigi an ka sigida la bureau sigira mais depuis a daminɛ gɛlɛya minnu b'a la an y'a ɲɛfɔ mais communicati la ne yɛrɛ tun b'o validation kɛnɛ kan u ka conférence de la section an ka texte y'a walawala cogo min a labɛnna o cogo la mais u nana gɛlɛya don a kɔnɔ a ma bɛn parce que communicati tendance kɛra fila ye dɔw nana sɔrɔ so jɔlen don ka ɲɛ a du in balola du ɲuman don i jɔlen n yɛrɛ ka don a kɔnɔ n ka hɛrɛ sɔrɔ olu ma o bila u kunna olu y'a bila u kunna k'i jɔ olu yɛrɛ ka du tigi y'a minɛ donc o kɛra mɔgɔ kɔrɔ min bɛ yen o kɛra gɛlɛya ye olu ni ɲɔgɔn cɛ donc o gɛlɛya furakɛtɔ sisan o bureau sigi la u ma bɛn bon an ka sariya sɛbɛn kɔnɔ n'u ma bɛn aw bɛ bi sigi wuli ka tile 15 o kɔfɛ aw bɛna sigi kɛ bon komi ne tun b'a kɛnɛ kan min bɛ implantation n'o ye Lasina Jakite ale de ye ne wele ko n ka na discipline mɔgɔw olu fana tun bɛ parce que bɛɛ y'a dɔn tension b'a la commune de secrétaire général n'o ye Sumano ye ale tun bɛ yen donc a gɛlɛyalen ka gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la militant yɛrɛ commencera ka siège ta Dawuda ka ɲɔgɔn bugɔ i bɛ siège min dɔn an bɛ b'o la dibidibinin bɛ don an y'a militant dɔ fana bɛ yen a nana berebaa dɔ sɛmɛ kɛrɛfɛ dɔ gɛrɛla ne la ko ko monsieur le maire ni ma nin jateminɛ ne ko bon nin ye kodɔn dɔ ye ne gɛrɛla cɛ la k'a lafaamuya ka berebaa in minɛ ka taa bila kɛrɛfɛ bon ne de Lasana wele n'ale bɛ ko kɔnɔ n ko ni ma nin ko in wuli n ko mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bana k'u ka ɲɔgɔn bana ko y'olu kungo de k'o t'an ka sira ye ne ko non ne ka militant de don en tant que cadre de ce parti ne tɛ se k'a to mɔgɔw ka ɲɔgɔn bana n ye parti secrétaire général wele n ko mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sama na texte la n bila sira komi e de ye secrétaire général ye nka ne bolo ye papier min kalan o bɛ labɛn ni labɛn cogo la n'o ye délégués bɛ na bureau kɔrɔ bɛ y'a la n ko n'o y'o de kalan a ko tiɲɛ na Amadu papier ninnu u ma se a dan na insuffisance b'a kɔnɔ mais kodɔn kɔnɔ an b'a dilan ta b'a dilan n ko kun kan k'o kodɔn papier de bɔ ka sɔrɔ bi ma se parce que ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na ne nana k'i bɛna kuma fɔ sisan i ka crédibilité de donna en jeu bon mɔgɔw dun bɛ da la i dalakan de kama ko bon ko ne mɔgɔ bɛ na n ko ne mɔgɔ bɛ na yanni mɔgɔw ka ɲɔgɔn bana an ka sigi wuli a ko bon n ka ɲɛfɔli kɛ a bɛ fɔ an b'o la dɔrɔn mɔgɔw ye ɲɔgɔn bugɔ de daminɛ donc ne nana n ko cɛ ka na sigi wuli mɔgɔw ko k'u t'ale yɛrɛ lamɛn mɔgɔw y'ale yɛrɛ ka fini sama u bɛ ɲini k'a bugɔ n'o ye Lasina Jakite donc ne de kumana mɔgɔ fɛ ka sɔrɔ ka sigi wuli waati min na mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn lekuru donc o la sariya la o sigi bɛ taa tile 15 kɔfɛ mais o dugusɛjɛ bɛɛ o secrétaire général kelen min ko ka sigi wuli o tilala ka segin ka mɔgɔw fana wele tuguni ka na fo commune 6 kɔnɔ ka bɔ commune 4 kɔnɔ ka na fo commune 6 kɔnɔ ka na bureau kura dɔ sigi kɔngɔ bɛ min na n'o bɛ jɔyɔrɔ ɲini na k'o ta k'o k'u ka secrétaire général ye n'u bolo k'o de ye guerrier ye k'o bɛ se ka kɛlɛ kɛ komi n'a fɔ cogo dɔn non n dusu bɔlen tɛ réalité min nana terrain kan n bɛ ka o de ɲɛfɔ donc o la toujours anw bɛ min fɔ ka segin baara min bɛɛ ye résumé min ye kɔngɔrɔ sisiw min degun bɛ ne la ka tile yɔrɔ min fɔra ko kɔngɔrɔ bɛ kɛ atelier kelen ma kɛ ka tile kɔngɔ la hali an b'an tɛgɛ ko ka ɲɔgɔn protéger min kɛ heure dɔ sera u nana n'o safinɛ ni o fɛn u nana o bɛɛ ta ka bɔ ni jamaba in kɔrɔ ye donc o kama kɔngɔrɔ y'an t'a reconu anw bɛ 2016 kan par respect an b'o bureau de lakodɔn n'o tɛ n'o tɛ ne t'a dɔn bi ko ɲɛmɔgɔ wɛrɛ bɛ faso la. ok merci beaucoup Amadou Kulibali Sulemani Samake an tɔ taara minute 5 donc kumakan dɔ b'i fɛ ka fara Amadou ta kan wa. Oui, mais an bɛ kumaw dafa de président Mamadu Umaru Sidibé président sortant ale siranna congrès ɲɛ fo k'a dama tɛmɛ o de ye kabako ye parce que a fɔra kuma la congrès ordinaire tɔ tora dɔrɔn kalo 3 munna ka congrès extraordinaire karaba k'a cun ka sɔrɔ ordinaire tɔ ye kalo 3 a fɔra ko le 18 conseil des ministres ye décret bɔ k'a fɔ jama kana tɛmɛ mɔgɔ 50 kan. Le congrès est le 26 de donc 18-26 clé chèque ne b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc kunnafoni tun bɛ se ka cɛri k'a fɔ nin ka da nin kan ka bɔ k'a sɔrɔ a sɔrɔ fɛn ɲɔgɔn caman tɛmɛna n bɛ min fɔ ka a dafa dɔrɔn an bɛ taa congrès la waati min na 8h30 o y'a sɔrɔ mɔgɔ congrès susu commencera ka na a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni barji tɛ mɔgɔ bolo
k'e tɛ don salle kɔnɔ mais correspondance min numéro ye 041 n'a a signera le 15 décembre ni y'a Kulibali bolodɔ b'a la a sɛbɛnnen b'o kɔnɔ pour que i kana congrès la barji o kuma ma fɔ a la i ka carte n'o ye carte de membre ye n'i b'ale ta dɔrɔmɛ 100 o ka sɔrɔ i bolo o ka sɔrɔ cinkan juru t'i la o ka sɔrɔ i ka section o ye i kɛ délégué ka taa o ye ni condition saba de fɔ mais an taara ko mɔgɔw tɛ se ka don ko parce que ko barji de bɛna fara a kan o bɛɛ ye k'a fɔ comme ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka jouer règle yɛlɛma jouer yɛrɛ kɛtɔ parce que jouer règle bɛ fixer ka sɔrɔ an ma don jeu kɔnɔ o bɛɛ ye k'a fɔ président ma deli ka vote kɛ parce que vote ma deli ka mɔgɔ min sigi n'o ye vote natɔ ye a bɛ gɛlɛya quoi parce que 2016 ale sigira vote ma sigi dɔgɔ y'a proposé dɔw sɔnna an tɔw an y'a acclamé parce que ne yɛrɛ tun bɛ a congrès kɛnɛ kan mais sisan nin y'ale kun bɛna kɛ congrès fɔlɔ-fɔlɔ ye peut-être an ka don vote kɔnɔ ale yɛrɛ de sigara comme a yɛrɛla k'a fɔ président baara ma ɲ'a bolo parce que san 5 kɔnɔ a ma se ka dɔrɔmɛ 1 ta yɔrɔ yira an na bokilo de kabako ye ɲɔgɔnmɛ jɛman ni donna an ka parti fɛn kɔnɔ centre réglementaire kɔnɔ ka ɲɔgɔnmɛ ka couleur kɛ jɛman ye o de ye ko fɛn o fɛn bɛ kɛ faso kɔnɔ a bɛɛ bɛ kɛ jɛlenya la jɛlenya dan ye ne sigilen n ka mandat la n ye san 5 min kɛ an ye nin musaka in sɔrɔ an y'a musaka ta bokila ne juru de bɛ parti la yɔrɔ o y'a dan ye a bɛɛ dépensera fo ka juru yɛlɛ yɛrɛ parti la ɲɛfɔli de bɛna ni o ye i ka rapport kɔnɔ k'a fɔ an y'a dépenser a kɛra tan mais dɔrɔmɛ 1 ta yɔrɔ ma fɔ mɔgɔ ye san 5 baara kɔfɛ o de ye ne kabakoya baara in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ la. Abdul Karim Goita, comme on te transmit ça va comme ça, donc on met kumakan di ma i bɛ se ka mun fara kan ka kuma di Ousmane Sangare ma. An bɛ min fɔ dɔrɔn mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ PRN faso ko ye parti ye an b'a fɛ ka taabolo kura de yira maliyɛnw na sur la scène politique fasoko ti maa kelen ta ye fasoko kɔnɔ décision bɛ base de la ka yɛlɛ an bɛ militants de lamɛn an ka sariyaw la bɛɛ ni jɔyɔrɔ ka kan parti kɔnɔ n'i y'a kɛ ka ɲɛ n'i ye parti taabolo labato n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ kɛnɛ kan n'i y'i jɔyɔrɔ min kɛ o bɛ d'i ma o de kama an bɛ k'a ɲini o ka faamu maliyɛn bɛɛ bolo k'a fɔ bi Mamadu Umaru Sira an bɛ k'ale de tɔgɔ fɔ bi o ye ko n'a kɛcogo ye mais hali ni mɔgɔ wɛrɛ de kun do bi an b'a fɔ an kan ka taa congrès la ni yɔrɔ jɔsila min n'o bɛ fo dɔgɔfiri ou bien n'o bɛ fo kajulu kɔnɔna na k'o b'a fɛ ka parti président ɲini i bɛ na i b'a ɲɛfɔ ni n'a ka kan an b'a yira jama la ni jama ko an ka karisa k'an ka président ye an bɛ tugu i kɔ démocratiquement an b'a fɔ k'o de ɲɛ yira maliyɛnw ka se k'o faamu wa ni min ko fana kɔni t'i bɔ a la bɔcogo b'i la parce que base de bɛ décision ta k'i bɔ a la base de ye sigilen de b'i bɔ a la o de kama an bɛ ka section bɛɛ wele le 27 n'u bɛɛ nana ni bɛnkan kɛla ko a mɔgɔ min tɛ k'an ka président ye o don o bɛ k'an ka président ye an b'o yɛrɛ diɲɛ maliyɛnw minnu fana faamu fanga bɛ olu de bolo donc région minnu n'u ma se ka congrès n'u kun welela le 26 n'u ma se ka participer foyi la k'a fɔ u mɔnɛnen don dɛ nka kuma bɛna d'u ma a ka d'u ye cogo min k'a ka kɛ ten o de décision bɛ ta donc c'est la voix de la majorité donc an b'o sira de kan ka foli bila bɛɛ ma k'a fɔ ni ala sɔnna problème t'a la donc Ousmane Sangare donc sisan comme e y'a yira cogo min na mais n b'a fɛ ka mun fɔ aw nana ka na kuma mais ni fantanw ko k'u bɛ na yala est ce que a bɛ jɛ ni débat contradictoire bon alhamdulillah bon n'i ye mɔgɔ min sira ni ntɔla ye i bɛ taa sɔrɔ i tɛ tiɲɛ kan an bɛ fɛn fɛn fɔ a bɛɛ n'a dawulo don bon an bɛ k'o yɛrɛ de ɲini o ka kɛ n'o kɛnɛ sera ka sigi o de ka d'anw ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka sigi n'an ye an ka échange kɛ face à face an pɛrɛnnen don o la cɛ fɛn fɛn kelen kelen filɛ nin ye o bɛɛ pɛrɛnnen don o la fɛnɛ donc bon o si tɛ o tɛ problème ye bon o tɛmɛnen kɔfɛ sigi ka fɔ yɛrɛ fɛnɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o fɛnɛ tɛ problème ye an pɛrɛnnen don o fɛnɛ kama parce que an y'o laɲini dɔrɔn depuis bi tɛ parce que n'an ko danbe danaya ladira ni ye kumaba saba de tugulen ɲɔgɔn na donc o danbe n'o danaya n'o ladira o kan ka sɔrɔ fasoko tɔnden bɛɛ lajɛlen na an ka baara kɛ n'o ye donc bon n'an ye an bɛ fɛ ka jamana de mara ko o danbe n'o danaya ladiriya yɛrɛ fɛ an bɛ k'o sɔsɔ donc o bɛ fɛn dɔ de ko fɔ donc an bɛ fɛ k'o de bila minɛn kɔnɔ k'a k'a yɛrɛ yɛrɛ sinon fasoko ye parti denmisɛnnin ye parti min kɛra 2013 n'i y'a ye o nana conseil 400 kɔ b'a bolo bi mɔgɔw bɛ k'an lajɛ waati min na o nana kɛ farali waati élection bɛ ka surunya waati min na o nana farali waati mun de bɛ yen parce que ɲɛmɔgɔ de m'i jɔ a jɔyɔrɔ la d'accord ni ɲɛmɔgɔ y'i jɔ a jɔyɔrɔ la an bɛ yɔrɔ min na bi an tun tɛ se yan ok donc sisan mɔgɔ i bɛ fɛn dɔ de to yen ka fɛn dɔ kunbɛn sini ok bon i ka kuma laban folikan jumɛn bɛ ka lase district fila filɛbagaw ma an bɛ tour de table kɛ bon kuma laban min bɛ ne bolo dɔrɔn o ye ka cɛ ni muso ka bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lajɛ minnu sigilen don k'an lajɛ nin waati in na
k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ bɛɛ ka dugawu k'an ye bɛɛ k'i da ɲuman don ko in bɛ se ka ɲɛ cogo min na an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la fɛnba n'a bɛ ka bonya ka taa fɛ nin tɛ ban kɔnɔ ɲɛmɔgɔya kɛlɛ nin bɛɛ y'o de ye mais an ta t'o ye an ko ka parti de sigi a minan kɔrɔ kɔnɔ an b'o de ɲini donc a bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ kuma na hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ kuma na fɔcogo kama u ka yafa ma denmisɛnniya. Merci Sulemani. Voilà, Bukele dakuruɲɛ laban min ye ka foli di an lamɛnbagaw ni an filɛbagaw ma ni occasion dili an ma parce que an ye dekun camanba de ye congrès in kɔnɔna la ka kɛnɛw sɔrɔ ka an ka baara sariya sɔsɔ minnu kɛra ka se k'olu ɲɛfɔ vraiment o ka d'an ye kosɛbɛ et puis an pɛrɛnnen don ka sigi ni fan dɔ in fana mɔgɔw ye n'u y'o laɲini an ka tiɲɛw yira ɲɔgɔn na parce que labɛnnikɛlaw n'u ye fan fila lamɛn u kan ka taa fan min fɛ u b'o dɔn n ka kumakan laban ye min ye jamana yɛrɛ n'i y'a jateminɛ a bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ bi sariya labatobaliya gɛlɛya de don i b'a ye Mali bɛ ɲɛfɛ kosɛbɛ papiyew sɛbɛnni na an ka bɛnkanw ta an ka papiyew sɛbɛn an ka luwaw ta an ka sariyaw ta an bɛ ɲɛfɛ kosɛbɛ n'an t'a lawaleya bon kumana min na ni jigi bɛ se ka da mɔgɔ min kan k'a bɛ se ka kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ye n'o ma se k'a ka parti yɛrɛ sariya bonya ni jamana kuturu kalifara ma la défense ka jamana sariya sunba n'o ye constitution ka se k'o bonya a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. D'accord. Nin ye fitini ye. D'accord. Amadou Kulibali. Ayiwa an bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ka Sirifula staff promoteur a baarakɛla ka bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn su in na an ka foli ani tanu bɛ u bɛɛ lajɛlen ka tɔw fana ka kuma dafa an dayɛlɛlen don kuma la an dayɛlɛlen don ɲɛfɔli la sigi ka kuma ɲɛta bɛ sabati cogo min wa an pɛrɛlen don mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko an kana an ka sigi kɛnɛ kɛnɛ kan an ka dalilu jira ɲɔgɔn na n'i pɛrɛlen don ka tiɲɛ minɛ an pɛrɛlen don ani bɛ se ka jɛ k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na o la k'a fɔ kɛlɛ tɛ ɲɔgɔn juguya tɛ bɛn ni keleya mais jamana parti sariya n'an ma se k'an ka sokɔnɔ sariya bonya an tɛ se ka kɛnɛma sariya bonya o de b'a to n'o bonyali b'a to mɔgɔw bɛ danaya d'an kan ka se ka se yɔrɔ la. D'accord. Docteur. Ka foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ parti kɔnɔ n'a k'i mɔgɔ ma a ye na an ka janga baara kɛ nin tɛ ba kɔnɔ mais an ka laɲini ye min ye an kana ɲinɛ o kɔ. An ye bɛnkan dɔ de ta ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ élection communale nata la ko an ka jija conseil 400 b'an bolo bi an ka conseil 1000 sɔrɔ ni élection nata in na k'a fɔ bɛɛ ka baara kɛ ka sigidaw la parce que o bɛ se ka bonya cogo min an bɛ se ka an bɛ sira min kan n'o ye sira jɛlen an bɛ se ka t'o sira kan cogo min donc o wele bila k'a fɔ an fana an ye bɛnkan fana ta k'a fɔ an ka transition in a ɲɛmɔgɔ k'an b'u dɛmɛ jamana bɛ se ka basigi cogo min jamana in laɲini min ye n'o ye an bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ cogo min an bɛna baara bɛɛ kɛ ka se k'an ka ɲɛmɔgɔ dɛmɛ o sira kan sabu ni o degun ma wuli anw fana ka laɲini tɛna sɔrɔ donc an ka baara kɛ o hukumu kɔnɔ ni o faamu in fana ye k'a fɔ Mali laɲini min an bɛ degun min kɔnɔ n'o de ye ka se ka na ni basigi ni bɛn ye ala k'o nati Mali kɔnɔ. Merci. Bien an b'a da tulo kan ko Sirifula filɛbagaw donc invité mun tun b'an bolo yan su in na maa fɔlɔ o ye Amadou Kulibali ye. Amadou Kulibali i ni ce an bɛ fo kosɛbɛ n'o bɔra yen maa filanan o ye Sulemani Samake monsieur Samake i ni ce i nana kɛnɛ la voilà maa sabanan o ye docteur Abdoukarim Goyita ye docteur i ni ce voilà n'o tɛmɛna ka bɔ yen monsieur le maire Ousmane Kulibali voilà Sangare pardon voilà Ousmane Sangare an b'i fo k'i waleɲuman dɔn donc vraiment technicien an b'a fo kosɛbɛ donc ni ala man ka jɔn jira n na donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ merci beaucoup. Merci.